Aw danse Maliba TV1 jabaranika ni ako kunnafoni sentelma wati sele maraba jekulu ɲɛmɔgɔ ni mara cɛbɔli ani mara seginisiw ministre général de division Abdoulaye Maïga ye CCRH de jekulu ɲɛma Nicolas Lambert bisimila kuno halamsa novembre kalo tile 27 san 2025 CCR y'a jira ku cɛsirilen do ka hadamadenya dɛmɛ walo barika bonya sisan ka kɛ ni gwɛlɛyaw ɲɛkɔrɔ maraba jekulu ɲɛmɔgɔ yo hakilina in tanu kosɛbɛ ni ka layidu ta u ye ko marabagaw bɛna u dɛmɛ o baaraw kɔnɔna na. O kɔfɛ Mali bololabaarakɛlaw ka kɛnɛba siyama 2025 ta ko duruna dayɛlɛla maraba jɛkulu ɲɛmɔgɔ général de division Abdoulaye Maïga fɛ kunungu halamisa Bamako fɛn yira kɛnɛso b'a la bilala dɔkumu kɔnɔna na o de ye bololabaara yiriwali ni an ka ladalako lakanani n'o bɛna jɛyali kɛ bololabaara nafa kan sɔrɔ ko ta fanfɛla la ni kɛmɛ sara la a bɛ 24 n'a tɔrɔmayɔ 2 de don ni a jirala k'a fɔ kɛmɛ sira la tugun 40 ɲɔgɔn de ye bololabaarakɛla ye Mali la ni filɛlikɛla 5,000 de kɔnɔni don ni tile tan baara in kɔnɔna na. Ni hambore no hamta kokon kibaruya kunnafoni na hamadam ne Guinée Bissau CEDEAO ka ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnen kɔfɛ gɛlɛyaw ɲɛkɔrɔ jamanakuntigi Umaru Sissoco Embaló taara ka taa n'a ye Sénégal lafiya kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni jamanakuntigi Bassirou Diomaye Faye ka dɛmɛ ye marabolo jɛkulu bo o fanga dafiri kɔ ni ka a jalaki kosɛbɛ ne ka jira k'u bɛna ciden dɔw bila ka taa kuma ɲɔgɔnya la Bissau walasa sariya suma bɛ segin a nɔ la cogo min na. Amba kunche Rwanda ye RDC jalaki ka sabu kɛ hɛrɛ bɛkan dɔ bolonobilali ye min t'u laɲini ye ka dansigi kɛlɛw la Congo kɔrɔyan fan fɛ a bɛ ka o ko lasumaya hali n'o y'a sɔrɔ layidu talon kɛra Washington ni doya ni kɛlɛw bɛ senna hali bi Congo golomasiri tabaw ni M23 ɲɔgɔn cɛ. Ni de bɛ dansigi aw ka kunnafoni sintelimaw la Maliba TV1 jabaranin kan.